wale ɲuman dɔn baw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye avril kalo tile 2 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an ni wagati in na ni ye an ka bi kunnafoni di waatu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ ni a bɛ wele ko Conseil des ministres ni o kɛnɛ sigira kunu avril kalo tile fɔlɔ san 2026 o de hokumu kɔnɔna na an ka jamana ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana administration territoriale de la décentralisation ɲɛbɔli ma ni o ye général de brigade Ousmane Coulibaly ye ale sigira ka kɛ an ka jamana gouvernement kuma lasela ye ni a ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛna kɛ o de ye ka faso jama ladɔnniya kunnafoniya minnu bɛ di an ka jamana ɲɛmaaw fɛ Conseil des ministres kɛnɛ kan. Ali bi tasuma kasara de kɔni b'a la ka caya ka taa fɛ an ka jamana kɔnɔna na kunu araba avril kalo tile fɔlɔ san 2026 tasuma kasara dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 olu bɔnɛ u ni na Kayi ba kɛrɛfɛ bozow ka yɔrɔ la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa 3 ninnu bɛɛ kɔni tun bɛ bɔ du kelen o de kɔnɔna na denmisɛnnin fitinin 2 ale ni muso kɔnɔma dɔ an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni kɛra sababu ye ka tasuma kasara in kɔni wuli ale kɔni kuma dɔn fɔlɔ. Ni o y'a sɔrɔ tajiko gɛlɛya kɔni bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na kunu avril kalo tile fɔlɔ san 2026 citerne mobili caman olu donna an ka jamana kɔnɔna na ni citerne ninnu kɔnɔfɛnw kɔni bɛ tali kɛ gasoil essence gaziw fo ka taa se fiyɔlu olu ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ tajiko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. An bɛ taa Samale Kangaba cercle kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kalanden caman olu de kɔni bala ka kalan kɔni bila k'u kunda damandaw kan ni o ye sanubɔ yɔrɔw ye wariko yɛrɛ kɔni nata kama u yɛrɛ ka fɔ la u ka ni ko ninnu yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka dɔbɔ u somɔgɔw olu ka musaka la du kɔnɔna na ni o bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye u ka siniɲɛsigiw ma kalanko nasira fɛ. O de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ olu sigi sen kan walasa ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka kalan kɛ cogo min na. An ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni u bɛ wele ko OCS olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ ɲɛnaminimafɛn sachet 35 o de ka maa dɔ bolo Bakɔ Jikɔrɔni kɔnɔna na o kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taga pâtisserie dɔ la ni o kɔni bɛ wele ko Parisienne mina u ye maa kelen minɛ ka taa bɔ shisha appareil 11 o de kan an ka finitigilakaw ka ɲinini kɛra sababu ye ka maa dɔ minɛ Dawudabugu kɔnɔna na ni a tun bɛ ka laɲini ka ɲɛnaminimafɛnw olu de kɔni bila ka taa Diboli mina an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa ɲɛnaminimafɛn biriki 100 o de minɛ valise dɔ kɔnɔ ni maa kofɔlen kɔni bolo marisi kalo tile 27 san 2026 tɛmɛnen a laɲininen don maa o maa ni i kɔni minɛna ɲɛnaminimafɛn ale de kɔni yuruguyurugu la an ka jamana kɔnɔna na i ni kiri min ka kan o bɛ da i kan. An bɛ taa Koro Bajangara marabolo kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ji de kɔni t'a la ka sɔrɔ Koro dugu kɔnɔna na mina u ye jateminɛ kɛ ko k'a fara lakanabaliya kan Koro dugu kɔnɔna na ani tajiko gɛlɛya ma fo ka taa se jiko ale nana fara a kan ni ji yɛrɛ kɔni t'a la ka sɔrɔ Koro dugu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na ni dugu kofɔlen mɔgɔ ninnu kɔni b'a la k'u dama kasi ni gɛlɛya in kɔni ye min sen fɛ u b'a laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Kita funankɛni dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 5 olu de da k'u kan tigɛ Kita dugu kɔnɔna na san 2023 wagatiw la ale kɔni ka kiritigɛ kɛra kunu avril kalo tile fɔlɔ san 2026 Kita kiritigɛlamaw olu fɛ ni u y'a jalaki k'a fɔ ko ni kamalennin kɔni bɛna faga de yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ka Kita kiritigɛlamaw ka kɔrɔfɔ dɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A yirala k'a fɔ ko min ye Bulayi ko tɛ ale kɔni kɔndanera ni peine capitale ni o ye condamnation à mort ye o ye fagali de ye a fɔli ka gɛlɛn mɛ sariya y'o de fɔ aw tɔ fila ni o ye Bayi Kulibali Modibo Tarawele aw bɛ san 5 doni kɛ kaso la ka da aw ko min dɔra aw la
min ye parti civil ye olu ko k'u tɛ fɛn ɲini ayiwa chambre tɛna fɛn fɔ ka tɛmɛ o kan kiri musaka a binna aw kan n'o bɔra yen muru kolonkala minnu kɛra ka nin kɛ Burulayi bolo olu bɛ to sariya ka mara kɔnɔ mais ni nin kiri jaabi ma da mɔgɔ min ye a bɛ se ka appel kɛ kalo kelen b'aw bolo ka daminɛ bi la ka appel kɛ a y'a faamuya wa. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Moyen-Orient kɛlɛ min bɛ sen na o de hokumu kɔnɔna la Iran finitigilakaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko tasirali yɛrɛ bolo ma k'u ye bombardement kɛ k'a ɲɛsin États-Unis aradɛrɛw ma fo ka taa se sanfɛ pankuru olu ma ni o pankuru de kɔni tun bɛ ta États-Unis finitigilakaw olu fɛ ka taji kɛ sanfɛ pankuru tɔw kɔni kɔnɔna na k'u to bolili la min sen fɛ Donald Trump ale ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye États-Unis jamana ye ko ale kɔni bɛna bɔ Iran jamana kɔnɔna na semaine kelen walima semaine fila kɔnɔna na fɛn kɔni ye Israël premier ministre ye ale fana ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko Israël finitigilakaw kɔni fana bɛna kɛlɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana ma fo ka taa se wagati min kɔni ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilo olu la aw kan bɛɛ kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan.